Jamana an bɛ aw fo ka koɲumandaw ka don o don timinadiya kosɔn ka Lidi Media lajɛ walasa k'aw kunnafoni an ko aw ma ko aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan bi an ka kibaru fanbaw la i b'a ye k'a fɔ politiki ɲɛmɔgɔ 11 minnu minɛnen don ka kiriko baara dɔw sabatira laɲini kun kɛra k'a fɔ k'u ka bila ka bɔ kaso la n'u ka kiri donba yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka laɲini ma se ka sabati maa kofɔlen ninnu bɛ to kaso la an bɛna sira dɔw sɔrɔ ni kibaruw kɔnɔ ka fara o kan jɔnyawale kɛra kɛwale min bɛ ɲaki an ka sariya fɛ sariya taabolo kura minnu tara n'o ye nɔminali sɛbɛnw ni kiri sariyaw ye olu ye a baaraw sɛmɛntiya an bɛna CNDH ɲɛmɔgɔ ka laseli sɔrɔ ni kibaruw kɔnɔ Amadu Tumani Ture fatulen san 4 fana sɔrɔ ni ye démocratie kɛlɛcɛfarin ni Mali yakubali kɛlɛcɛfarin ye min ye baara caman don an bɛ cogo jumɛn na bi ka ɲɛsin Amadu Tumani Ture ka hakilila taliw ma an bɛna sira dɔ fana sɔrɔ ni kibaruw kɔnɔ jamanaw an bɛ aw fo ko kura ko aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan Bamako yan nɔ politiki ɲɛmɔgɔ 11 minnu minɛna kabi juin kalo tɛmɛnen ka sababu kɛ ko u ye jamana ɲɛmɔgɔ ka sariya talen dɔw sɔsɔ ani ka bɛnbɛn dɔw kɛ ka gulogaba na jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko laɲini kun kɛra k'a fɔ k'u ka bila ka bɔ kaso la n'u ka kiiridenw ni ɲɔgɔn cɛ kiri tako fɔlɔ la i b'a ye k'a fɔ commune 5 kiiritigɛla kun ye yamaruya di ka f'u ka bila nka procureur de y'a jira k'a fɔ ale ma jɛn ni o latigɛ ye o ko fana sɛgɛsɛgɛra dɔgɔkun in kɔnɔ yamaruya dira ka f'u ka to kaso la ani u ka kiiridenw cɛ u ka sɔrɔnadoma n'o ye avocat la kelen ye maître Mamadi Jara ye ale min f'an ye ni kumakanw senfɛ an k'olu lamɛn ni mɔgɔ 11 minnu bɛ kaso la u minɛnen kɔfɛ juge d'instruction min y'u bila ka taa kaso la u y'u bɛɛ kelen-kelenna lamɛn u bɛɛ lamɛnnen kɔfɛ ale de y'a jateminɛ k'a ye k'a fɔ dossier in yɛrɛ bɛ niveau min na ale bolo u bɛ se ka bila fɔlɔ o ti ale bali ka continuer ni a ka baara ye a ko nka n'u bɛ bila u ka passeport a b'olu minɛ u la k'u bila hayɔrɔ la sɛn'a ka tila ka sɛgɛsɛgɛliw la o fɔlen procureur ko ale ma jɛn n'o ye parce que o ko dɔw kan kuma dɔw ye ɲɔgɔn jɛ ko fɔ k'olu tɛngu ɲɔgɔn na fɔlɔ k'a lajɛ ni tiɲɛ wɛrɛ b'o ko kɔfɛ sani bilali ka kɛ donc o de kama procureur ye appel kɛ dossier taara cour d'appel chambre d'accusation na chambre d'accusation fana y'a ka décision de rendu o ko anw ye laɲini min kɛ ko o laɲini sinsinnen tɛ et o kɛlen a ye juge d'instruction kun ye ordonnance fɔlɔ min ta a y'o wuli k'o bɔ a ma chambre d'accusation y'o wuli ka bɔ a ma donc baara in kɔnɔ an tɛ se k'a fɔ ko a ma sariya bato o tɛ se k'a fɔ parce que a kɛra cogo cogo an fana ka baara ye sariya baara an baara sariya baarakɛlaw de ye chambre d'accusation fana ye décision min ta a b'a fɔ jagoya k'a fɔ ne nin décision ta ka da nin sariya kisɛ ni sariya kisɛ in de kan donc ni o fɔra mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko sariya sɔsɔra u y'u ka baara de kɛ nka n'i ye baaraw tagacogo lajɛ avocats ni juges ka kow yecogo tɛ kelen ye waati bɛɛ voilà o yecogo tɛ kelen ye waati bɛɛ et ça c'est normal parce que places tɛ kelen ye anw kɔni ka jateminɛ kunna comme déjà sariya b'a fɔ k'a fɔ mɔgɔ ka ni nɔ minɛna tant que i ma condamné i man ka taa kaso la i kan ka to kɛnɛma fɔ k'a fɔ k'i condamné na bon taga bɛ se ka kɛ kaso la kun minnu na olu ye kun kelen-kelennin dɔw bɛ yen olu fɔlen bɛ sariya kɔnɔ i n'a fɔ ni i bilala n'i bɛ boli i bɛ se ka minɛ ka datugu sani ka kiiri don cɛ ni i bilala ni a bɛ se ka balawu kiiri dugu kɔnɔ i bɛ se ka minɛ ni i bilala a bɛ se ka bɛnbɛnbɛnw kɛ pour que ka seereya minnu bɛ yen k'olu latunu i bɛ se ka minɛ i bɛ se ka taa kaso la bon anw ka jateminɛ kun na ninnu olu si kun tɛ nin ko in kɔnɔ bilen parce que u bɛɛ kun lamɛnna ka ban u mɔgɔ 11 bɛɛ lamɛnna juge d'instruction fɛ kuma détail bɛɛ question bɛɛ posera a kɛra procureur ɲɛna a kɛra bɛɛ ɲɛna avocat ɲɛna donc anw ɲɛna ko foyi tɛ nin ko in kɔnɔ bilen ko min ma fɔ kelen filanan ye min ye anw bolo ninnu bɛɛ ye mɔgɔkɔrɔbaw de ye kelen filanan ye min ye u ye ministeriya placew kɛ yan ka députéya placew kɛ ka fɛn caman kɛ ka tɛmɛ olu tɛ mɔgɔw ye bi k'a fɔ ko olu bɛna boli surtout a dɔw caman yɛrɛ bɛ retraite la u kɔrɔlen don u ka banamisɛnninw yɛrɛ ka ca kasobon na caman bɛ ka bana donc olu tɛ mɔgɔw ye k'a fɔ ko minnu bɛ boli surtout que juge d'instruction kun ko a b'u ka passeport fana minɛ o la donc ni passeport minɛna o kɔrɔ ye voyage cogo t'u la tun donc anw kun bolo ninnu kɔni kow bɛɛ sinsinnen kun don u bɛɛ ka sow yɔrɔ dɔnnen don bolicogo kun t'u la ali fɛn wɛrɛw tun bɛ se ka kɛ min tɛ nin bɛɛ ye a bɛ se ka fɔ juge d'instruction fɛ k'a fɔ n bɛ aw bila nka aw kana bɔ aw ka so o bɛɛ bɛ se ka kɛ ou bien aw kana da don nin ko in na fɔlɔ aw kana da don nin ko in na ni nin waati cɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ nka ka u to kaso la waati tɛ bilali yɛrɛ la k'a sɔrɔ kiiri ma tigɛ avocat bolo
o kɔni tɛ anw ka hakilina ye kosɛbɛ. Maintenant an bɛ se ka mun kɛ? An bɛ se ka fɛn fila dɔrɔn de kɛ nin ko in na sisan. O fɛn fɔlɔ ye min ye, ni an ma jɛ ni décision ye, an bɛ yɛlɛ n'a ye ka taa Cour suprême na n'o ye an ka kiiritigɛ bulonba ye min b'a bɛɛ sanfɛ. O de bɛ se k'a fɔ chambre d'acquisition ye kiiri min tigɛ, a kɛra sariya kɔnɔ ou bien a ma kɛ sariya kɔnɔ, o de bɛ se k'o fɔ. Ou bien ni o tɛ anw sagona ko ye, an bɛ se k'o fana to yen ka segin ka na commune 5 tribunal kelen na tun pour que procureur tun y'a fɔ ko tɛnku ɲɔgɔnna minnu kan ka kɛ olu ka kɛ pour que an ka tila u la ni baara tɔ bɛ kɛ cogo min na o ka se ka si dɔn. O kɔfɛ parti ASMA CFP sifinw ka ɲɛmɔgɔ Abidina Karambe y'a jira k'a fɔ ko maa kofɔlen ninnu toli kaso la o k'o tɛ bɛn ani danaya sinsin sababu jɔnjɔn foyi ye politiki ɲɛmɔgɔw ni jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ sisan. An ka siraw lamɛn ni kumakanw senfɛ. Nin kɔfɛ an tun y'a ɲini ka fangaw fɛ u ka fiɲɛ dabɔ dɔw ma parce que jamana bɛ lahala min na nin an ko nin ma se u ma parti ɲɛmɔgɔw de don minisiri kɔrɔw de don o tun bɛ réunion de la vraiment an b'a ɲini fangaw fɛ u ko o président des partis ani minisiri kɔrɔ min minɛlen don u k'olu bila u ka taa u ka denbaya la. Je crois que kiiritigɛ fɔlɔ la tribunal la juge mun tun b'o kunna u tun sɔnna ka fɔ fiɲɛ da ka bɔ ka di u ma u ka segin u ka denbaya la. Maintenant procureur de tun ma sɔn o ye appel kɛ ka taa cour d'appel la. Donc cour d'appel la an tun dalen don k'a fɔ sigika kuma kama ani jamana bɛ lahala min na kama an tun hakili la k'a fɔ cour tun bɛ n'u bila u ka taa u ka denbaya la. Mais kunun an dusukun kami-kamilen don ɲininkali caman b'a la cour ma sɔn u labila u ka taa u ka denbaya kɛrɛfɛ. An dun ka laɲini ye an b'a fɔ ko kiiri kana tigɛ dɛ an parti politique an ko ni kiiri bɛ tigɛ a ka kɛ kiiri ye u bɛ se ka taa u ka denbaya la u bɛ kɔlɔsi fo u ka kiiri don. Mais an ko jamana bɛ lahala min na a ma se u ko garder prison na maa mun de don maa bonta tɛ o dɔnyalen de don parti président de don minisiri kɔrɔw de don o ye baara kɛ ka tɛmɛ jamana na mɔgɔ mun de don mɔgɔ bolitaw tɛ u ka denbaya bɛ yen u ka famille bɛ yan an ko u k'o labila u ka taa u ka denbaya la kiiri ka se ka kɛ. Mais malheureusement u ma faamu an politique an bɛ fɛn mun miiri ani kiiri fana ka taabolo tɛ kelen ye. Kiiri y'a jira k'a fɔ u tɛ se ka bila ka taa o segira kaso la donc ça veut dire que u bɛ to kaso la fo u ka kiiri don. Ayiwa baasi tɛ mais a bɛ sika fɔlɔ de gɛlɛya ani politiki mɔgɔw cɛ ani autorité de transition parce que an tun y'a fɔ charte bɛ signé président yɛrɛ bɛ to k'a fɔ don o don jamana bɛ ko mun na an ka sigi ka kuma an ka fangaw fara ɲɔgɔn kan ko kɛtaw ka ca jamana nin kɔnɔ mais a ka ca Ala fɛ n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka fɛn caman min bɛ yen an bɛ se k'o wuli ka bɔ an kan. Ni gouvernement ko a bɛ sigi ka kuma fɛ maa mun de don o ma mɔgɔ faga o ma fagali baara kɛ o tun bɛ réunion la a fɔra ko réunion parti politique tun sisimana k'o y'o sariya sɔsɔ. Mais maa ma nafolo jamana wari dun o ma mɔgɔ faga bon sika kuma kama ani jamana yɛrɛ bɛ lahala min na kama an ka ninnu bila u ka taa u ka denbaya la a ma fɔ k'o bila dɛ kiiri k'a tigɛ a fɔra ko kiiri bɛ se k'a tigɛ k'a sɔrɔ u b'u ka denbaya kɛrɛfɛ mais k'o garder prison la tiɲɛ na u ka place tɛ prison na bi an bɛ yɔrɔ min na donc an parti politique bon an kɔni ka laɲini tun ye o de ye mais sariya fana n'a ka sariya de don donc an b'an ka sariya kɔ ayiwa an bɛ kiiritigɛw don kɔnɔ mais an kɔni b'a dɔn nin tɛ solution ye mais an kɔni parti politique nin bɛ to an hakili la kosɛbɛ parce que fɛn mun kɛlen nin tiɲɛ na an tun bɛ fɛ u ka bila o tun bɛ bɛn sabati kosɛbɛ a tun bɛ segin ni danaya sinsin ani parti politique ni gouvernement cɛ ni an ka société ta yɔrɔ bɛɛ ka kalan mankan bɛ yɔrɔ bɛɛ kow gɛlɛyara yɔrɔ bɛɛ bɛn tɛ donc vraiment bɛn kama ayiwa u ka solution ɲini nin na. Mɔgɔ wɛrɛ minɛnen don ka sababu ka hakilila ye ni o ye Etienne Fakaba Sissogo ye ale fana bɛ kaso la laɲini kun kɛra k'a fɔ fiɲɛbɔ da ka di a fana ma ani a ka kaso ban waati ni ɲɔgɔn cɛ sabula kan ka san kelen kɛ kaso la kalo 8 kɛra o la ka ban liberté provisoire min laɲini kɛra jɛma kɛ ni o fana ye fɔlɔ a jira k'a fɔ ko hakililaw bɛna di ko kura décembre kalo nata tile 2 ka da o laɲini sɛgɛsɛgɛli baaraw kan ko kibaruya dɔw kan ka ɲini ko kura ye a ka sɔrɔnadonba ye maître Ibrahim Marifo
Sakɔ ye ale min fɔ an ye ni kibaruw kɔnɔ an k'olu lamɛn ni kumakan senfɛ. Kiri ma se ka kɛ parce que mɔgɔ kan ka wele maa minnu bɛ sen bɛ kiri la u kan ka wele. Dɔ bɛ yen mun ye contentieux de l'État ye ale sen b'a la olu de l'État est partie civile. État ma na a ma ko sɛbɛn tɛ dossier kɔnɔ min b'a jira k'a welela. Même si liberté provisoire ɲinitɔ la a welela o sen fɛ a ma na tuguni. O décision min est rendue là sur la liberté provisoire o de ye kiri b'a bila bi la. Bon a kun ma se olu welela bilen parce que liberté la u welela. Donc u kun kan k'a ɲini k'a dɔn liberté jaabu kɛra mun ye n'u kun y'o ɲini k'o dɔn u kun b'a dɔn ko kiri ye bi ye. U m'o kɛ o ma na. Donc en tout cas cour ko an ka a bɔ a dɔgɔkɔrɔ pour que k'u wele. O boli a dɔgɔkɔrɔ sa o de taara bɛn 2 décembre ma quoi. Ni 2 décembre sera kiri an bɛ kiri kɛ. An jigi ka ɲi ni Ala sɔnna. Jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya kura ta ka ɲɛsin nominali ani kiri taabolo ma n'o ye code pénal de procédure pénale ye. I b'a ye k'a fɔ ko yɛlɛma caman donna kɔnɔ yɛlɛmaw la jɔnyawale min ni a b'a la ka kɛ Mali fan dɔw fɛ ko o kɛra kɛwale min ni sariya bɛna a ɲaki ni mɔgɔ min kɛra kɛbaga ye sariya bɛ nominali ta ka ɲɛsin i ma i bɛ se ka jalaki. I b'a ye k'a fɔ ko Agibu Buware ale ye CNDH ɲɛmɔgɔba ye n'o ye Commission nationale des droits de l'homme ye a y'a jira k'a fɔ ko nin ye paraɲaba ye ka taa adamadenw ka hakɛw sabatili jɔnjɔn sira kan an ka jamana kɔnɔ an ka kumakan lamɛn ni jaw senfɛ. I ka ɲininkali o diyara n ye effectivement bi m'an bila wulikajɔ la jɔnyako in kɛlɛ la a ka ca ni san 10 ye mais Ala y'a kɛ bi jamana sariya sunba bɛ organe min fɔ ko a ka sariyaw voté n'o ye CNT ye donc kalo tile 28 kalo tɛmɛnen je crois donc u ye sariya ninnu voté finalement donc an bɛ ministre fo la ministre de la justice ministre min ɲɛsinnen do jɔ sariyako ani sariyako ma ani ka CNT fana mɔgɔw fo u ka nin wale in na parce que a ko mɛnna sen na donc an bɛ se k'a fɔ fana minnu bɛ adamaden hakɛ ko ani jɔ sariyako kɛlɛ la donc u kan ka nimisi wasa sɔrɔ nin ko la nin ye koba de ye anw bolo parce que n'aw ye kɛlɛ kɛ n'a sɔrɔla ko kɛlɛ aboutira ko résultat sɔrɔla la je pense que o ye nimisi wasa koba ye donc an bɛ bɛɛ fo o la et puis a tɔ bɛ to min ye sisan a waleyali. Ɲagili minnu bolodalen don sariya fɛ a bɛ olu dɔw dɔn ka ban. Bon ɲagili komi an bɛ don min na i ko bi sariya in a votera nka hali bi CNT mɔgɔw olu ko ka yɛlɛma dɔɔnin don a kɔnɔ fɛn caman bɛ yen u ka yɛlɛma ninnu na a bɛ se 200 ɲɔgɔn ma donc an b'a to fɔlɔ ni gafe laban bɔra k'a fɔ k'olu bɛɛ donna a kɔnɔ o la an bɛ se ka an prononcer ɲagili ninnu kan mais ce qui est sûr ɲagili ninnu crime ɲagiliw don donc a bɛ se ka taa san 10 na a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko esclavage sexuel donc o yɛrɛ bɛ se ka taa fo san 20 ɲagini na donc an bɛ se k'o de fɔ fɔlɔ sɔnni an ka gafe laban sɔrɔ. Minnu bɛ nin waleya in kɛ a bɛ n'a fɔ olu ka laɲini dɔw tiɲɛnen ye nin ye olu bɛ na nin ko kunbɛn cogo di aw ka faamuyali la. Bon hakili la an b'a ɲini u fɛ u ka sabali donc parce que an bɛ jamana min kɔnɔ danbe jamana don hɔrɔn jamana don donc maloya ko yɛrɛ don a ka fɔ k'a fɔ an bɛ kɛlɛ la ko an bɔra tubabu jɔnya la ko an yɛrɛ dama yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn minɛ jɔn ye donc n'o yɛrɛ kuma fɔra jamana in kɔnɔ o ye maloya ko de donc an b'a ɲini u fɛ u ka segin u kɔ u ka dɔn k'a fɔ jɔnya tɛ se ka waleya diɲɛ fan si tun kuma tɛ an ka jamana kɔnɔna ma an ka sariyaw bɛɛ b'a kun an ka danbew bɛɛ b'a kun donc jamanaden bɛɛ de ye kelen sariya sunba b'o de fɔ donc si ma fisa si ye hali k'a fɔ dɔrɔn i mɔgɔ ɲɔgɔn ma jɔn o ye sariya sɔsɔ ye donc an b'a ɲini u fɛ vraiment u ka segin u kɔ o ye fɔlɔ ye maintenant ni minnu ko k'olu t'a faamuya bien ko olu bɛ sariya sanfɛ donc olu ni sariya b'a bɔ ɲɔgɔn na parce que o la u bɛna kiri donc n ye ɲangini minnu fɔ u bɛna kaso kiriw kɛ u bɛna kiriw wɛrɛw kɛ donc diyagoya kɔni sariya a kan ka tɛmɛ a tɛmɛ sira fɛ. Aw bɛna hakilila faamu kɛnɛ dɔw sigi n'u ye an b'o kɛ parce que an bɛ jamana min na bon an bɛ se k'a fɔ an t'a fɔ kunfin dɛ mais mɔgɔ kalannen man ca tubabu kalan na donc sɔnni i ka sariya waleyali daminɛ i bɛ sensibilisation kɛ ka kunnafoniw cari
ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye bon sariya kura taara an b'a ɲin'aw fɛ delili ko tɛ dɛ parce que sariya bɛ waleya diyagoya mais an b'a ɲin'aw fɛ sɔnni a waleyali ka daminɛ bɛɛ ka segin kɔ bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ka dɔn k'a fɔ an maliyɛn ɲɔgɔnw an tɛ se k'olu minɛ jɔn ye anw banna tubabuw ka jɔnya ma kuma tɛ ka kɛ an yɛrɛ ka jɔn ye donc an bɛna o kɛnɛw sigi ka kunnafoniw cari jamana kɔnɔ n'ala sɔnna merci an cɛ Mali jamana camancɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔn dugu la i b'a ye k'a fɔ ko lakanabaliya ka gɛlɛ yen nɔ kosɛbɛ sisan sabula mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu ni b'a la ka ntanya dugu caman bɛ yen nɔ olu b'a la ka gɛlɛyaw sɔrɔ ka sababu kɛ lakanabaliya sabula jatigɛwalikɛlaw bɛna bi dugu caman kan ka dekun lase u ma mɔgɔw bolo fɛnw b'a la ka tiɲɛ parti kodɛmu ɲɛmɔgɔw ye u kan bɔ k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ kɛ waasa min b'a to lakana bɛ se ka sabati cogo min na nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na an k'u ka ɲɛmɔgɔw dɔw ka seeraw labɛn n'o ye Amadu Aya ye nin kumakanw senfɛ. Tile fila in na an y'a ye an ka région kɔnɔna na min ye Bandiagara région ye principalement Bandiagara cercle kɔnɔna na dugu caman wulilen don banbaaciw fɛ duguw jenina ɲɔw jenina baganw sonyɛna mɔgɔw sara musow ni denmisɛnninw mɔgɔ ni bɔra o de kama an ye communiqué kɛ k'a fɔ ko min don ko min tɛ bɛn anw ma an bɛ tasibila kɛ minnu banna minnu ka somɔgɔw banna an bɛ tasibila kɛ ka ala ka dugawu k'u ye ala ka baara dali nɔgɔya u ye ka dugawu kɛ aussi minnu joginna ala ka u kɛnɛya teriya la ani minnu bɔra ka u ka taa u ka dugu la an bɛ dugawu kɛ u ka segin u ka dugu la hɛrɛ de baden kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na an y'a ɲini an ka faamaw fɛ hali sisan an b'a dugawu k'u ye an bɛ u dɛmɛ an b'a ɲini que u ye baara min daminɛ a mɛnna o baara a ka se ka continuer pour que banbaaciw ka se ka an ka yɔrɔ in bila parce que di waleya minnu bɛ ka kɛ o ye ka fila don mɔgɔ hakili la mais o man kan ka to an ka fɔ ɲɔgɔn kɔ an ka kɛ kelen ye parce que ni terrorisme n'an yɛrɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ an ni dama olu bɛ se ka u sago sɔrɔ bamananw ko ten ni kogo ma pɛrɛn basa don yɔrɔ tɛ yen an ka kogo kana pɛrɛn an ka kɛ kelen ye an k'an ka faamaw dɛmɛ hali sini pour que ni min bɛ ka kɛ waleya min bɛ ka kɛ fɛn min don an bɛ u kɔ u bɛ kɛlɛ min na u bɛ baara min na parce que an b'a dɔn san dama tɛmɛnen surasiw taara minɛnw sanna donc mais u bɛ ka nin baara min na an ɲɛ b'a la baara nɔgɔ tɛ baara gɛlɛma don baara min a tɛ bɔ don dɔ la parce que ni bana in mɛnna mɔgɔ farikolo la bana in bɛ bɔ dɔɔni dɔɔni an bɛ nin fana bɛ a bɛ ban donc an bɛ armée fo an b'an ka autorités fo hali sini u bɛ baara min na an ɲɛ b'a la an k'u dɛmɛ pour que banbaaciw ka se ka bɔ an ka dugu la an ka dugu la pour que développement ka na. Amadu Tumani Ture ka fatuli san 4 dalafara dɔgɔkun kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko maa kofɔlen kɛra démocratie kɛlɛcɛ farin ye ani a ye baara caman kɛ waasa jamana ka se ka bɔ nɔgɔ la fɛɛrɛ caman tigɛra ATT fɛ o sira ninnu kan min tali kɛ maa kofɔlen ka fatuli kɔfɛ san 4 a ka hakililaw bɛ bolo jumɛn kan jamana in kɔnɔ bi an y'a ɲininka ni Tɛnku Nuhu Togo la ale ye ATT baara ɲɔgɔn kɔrɔ dɔ ye a ye min fɔ an k'o lamɛn ni kumakanw fɛ. ATT a kɛra démocratie ɲɛbila cɛkɛlɛ dɔ ye an bi tasi fila lase k'a lase a ma ni a taɲalen ɲinaya san 4 ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ min na Mali ka se ka bɔ gɛlɛya dɔw kɔnɔna na adamadenw se ka kuma ka wasa ka sɔrɔ kungo t'i da filanan ye min ye denmisɛnninw ka se ka école kɛ ka sɔrɔ gɛlɛya tɛ yen o écoledenw an farala ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ de kɛ pour que jamana yɛlɛma ka se ka kɛ en 91 maa 100 ani kɔ sara a ko la an b'a fɔ ma ko carré de martyrs bɛ hommage lase o bɛɛ lajɛlen ma en même temps baara kɛ ka di denmisɛnninw ma pour que u ka se ka baara ɲɛnama sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso ka se ka di kɛnɛya ka di denmisɛnninw ma baara ka se ka kɛ jamanadenw bɛɛ ka se ka lakana dun ka fa ka se ka sabati jamana ka se ka bɔ a yɛrɛ la an bɛ min bɛ ɲini n'o ye taɲɛ ye a ka se ka dan ka jamana ma a kana ɲɛmɔ jamana wɛrɛ fɛ ma jamanadenw ka choisi o yɛrɛ ka o ka ɲɛmaa ta bɛɛ ka jɔ jɔyɔrɔ la armée ka to a ka jɔyɔrɔ la civil ka to a ka jɔyɔrɔ la mais a jateminɛna k'a fɔ démocratie kɔnɔna na ne bɛ fɛ ka politique kɛ hakilina min bɛ yen ka dɔn ko bɛɛ b'a dɔn o kan ka se ka taa cogo min i ko o kun ani bi an ka jateminɛ n ko ATT ye kuma laban min kɛ Salifu fɛ bɛɛ ka to o kuma lamɛn
ni école ko so ko bi na sabatilen do ni démocratie ko sabatilen do ni maaw bɛ se ka kuma ka sɔrɔ ko problème t'a la ni baara bɛ se ka sɔrɔ jamana in kɔnɔna na k'a fɔ ko gɛlɛya t'a la dunkafa n'a bɛ se ka sɔrɔ jamana in kɔnɔna na kɛnɛya n'a bɛ se ka sabati sɛnɛ n'a bɛ se ka kɛ baganmara n'a bɛ se ka kɛ ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen donc k'a ɲini kunun ani bi fɛ donc maliyɛnw de bɛ se ka hakilina ta fɔ a ko la mais ne bɛ min fɔ pour que yɛlɛma ka kɛ politique mɔgɔw anw de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw di pour que jamana ka bɔ gɛlɛya dɔw kɔnɔna na jamana ka se ka taa ɲɛ élection min bɛna kɛ o mu a kan ka kɛ jɛya kɔnɔ maaw k'o présenter jɛya kɔnɔ pour que maa min ni jamanadenw dara min na fanga ka d'u ma yɛlɛma ka se ka kɛ. Kɛnɛ ko sira la i b'a ye k'a fɔ ko ka sɛgɛsɛgɛli baara dɔw sabati ka ɲɛsin denwolonugu dalabon ani sinabon ma Bamako Sɛbɛnnikɔrɔ o baara dɔw sabatira association kunnanja mɔgɔw fɛ u ye kunnafoni caman di ani ka kɛwale caman ta ka ɲɛsin musolakaw ma nin baara ninnu senfɛ association kunnanja ɲɛmɔgɔ ye madame Awa Jakite ale ye min fɔ an ye nin kumakan senfɛ an k'olu lamɛn. Bi an ye dépistage de kɛ sɛgɛsɛgɛli banana n'u b'a wele ko bon a bɛ se ka kɛ sin na ani wolonugu la an y'o sɛgɛsɛgɛli de kɛ bi Sibiribugu Asako la an ye wele bila musow fɛnɛ min ma musow camanba bɔra an bɛ se ka fɔ dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw yɛrɛ u kun ye baarakɛminɛ min jateya k'u b'o baara kɛ n'o ye bi an ka lajɛli kɛ baarakɛminɛ ninnu yɛrɛ banna ka sɔrɔ hali bi mɔgɔw bɛ ka na an yɛrɛ kun ye laɲini kɛ ko bi tile kelen mais ala ni jama caya ma dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw yɛrɛ Sibiribugu Asako baarakɛlaw ko sini farala kan k'a yira la ko dɔgɔtɔrɔso Dr Konate n'a baaraɲɔgɔnw ye dayɛlɛ an ye u yɛrɛ occupé olu kɔni docteurw ka sira fan an ma fosi kɛ Dr Konate n'a ka mɔgɔ baarakɛlaw de ye baara in bɛɛ ta en charge an b'u fo ko n'u ce u yɛrɛ mɔgɔ bɛ fo u yɛrɛ ye ci kɛ ko ɲuman na ka tila ka population fo mɔgɔ minnu sɔnna ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ parce que bana sɛgɛsɛgɛli a ma nɔgɔn dɛ ne bɛ taa yala a jaabi bɛna kɛ cogo di ne yɛrɛ y'a kɛ bi mais ne kun bɛ ka mɔgɔw labɔ n delila k'a kɛ wa n kun sirannen don dɛ mais alhamdulillah n y'a kɛ bi kɔni n bɛ se ka sunɔgɔ ni hakilila tigɛlen u ko fo san kelen n bɛ se ka taa dépistage kɛ tuguni o fɛnɛ tɛmɛnen ka bɔ yen an bɛ welewelemada kɛ bi tagalen sara an ye kibaruya dumanba dɔ sɔrɔ yen an bɛ weleweleda kɛ maliyɛn bɛɛ ye den bɛ mɔgɔ min bolo denmusomani bɛ mɔgɔ min ka mara la bɛɛ ka bɔ ni denw ye ka taa dɔgɔtɔrɔsow la ko bana in bon cancer ko a vaccination de bɛ ka kɛ fufu fura in bɛ pharmacie na aw se ni mɔgɔ min ma da la a bɛ se ka taa pharmacie na k'a prix ta a wari ka ca dɔɔni ni b'a san mais général Asimina ka mɔgɔw nana ni fura in ye fufu a bɛ ka kɛ denmusomani bɛ mɔgɔ min bolo min si bɛ san 10 na min san 10 kɔnɔna na bɛɛ ka bɔ ka taa ni denw ye dɔgɔtɔrɔsow la boloci ka se ka k'u la pour que k'u kisi bana in ma anw nimisi wasara Asako Sekasi docteur ko a ma ko chapeau à l'association Kunnadiya ko tiɲɛ yɛrɛ la u ye baara kɛ bi u ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ bi a bɛ dɔ b'a mɔgɔ 100 kan mɔgɔ 100 in na an bɛ se ka fɔ dɔw bɛ yen nɔ siga kɛra olu la olu fɛnɛ tɛ se ka a sɛbɛntiya kosɛbɛ u kan ka taa yɔrɔ min na an bɛna o baaraw continuer ni ala y'an dɛmɛ ni kɔni association Kunnadiya ka baaraw daminɛlen ni ala y'an dɛmɛ sani kalo in ka sa an bɛna baaraba wɛrɛ kɛ communicatif mɔgɔw bɛna baara min ye maliyɛnw bɛna baara min ye. Lemɔnɔ de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la ka jira k'a fɔ baaraw ye jɛ ka baara ye Emmanuel Jara Daniel Pujugu Jɛnɛba Sima Andre Traoré i b'a ye k'a fɔ ko dɔgɔkun baaraw bɛ sonsoroya bi walasa ka se an ka jaw sɔrɔ aw bɛ se ka aw abonné an ka page la o la jaw bɛ bila waati min na aw bɛ se k'u lasɔrɔ waatiw la ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jira an na.